الحمد لله الكائل في محكم تنزيله فلنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات فبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أمبادين تبسر فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفو كاولي مدو سانغاني واتي أوكا جموكا مانديكا ni jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen telesirifila sanfɛ ka wuli ka se lalimu ma kumani kuma ka dɔw yɛrɛ bisimila telesirifila jabala kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko diinɛ baro sanuma an ka bi maa welele o de y'an ka karamɔgɔ ani an ka imamu Abdurahman Jara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Côte d'Ivoire jamana ma dugula min bɛ wele ko Yopoko ni sanga in kɔnɔ a b'an fɛ faaba kɔnɔ ya an n'a bɛna baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ sanuma kan an bɛ foli di an ka imam salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kɔri baasi amala tan ko so denbaya bɛɛ bɛ di bɛɛ ka kɛnɛ kalandenw basi foyi t'u la alhamdulillah bismillah alhamdulillah lajɛjɛkulu imam ka foli kɔma seginne an bɛ don babu kɔnɔ ni min ye o de ye Alahu Taala b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ kabi adamadenw lajarabi ni fɛn dɔw ye lajarabi ye Alahu Taala ka minɛn ye silamɛ ni lajarabira n'a ye i kan ka minɛn ɲini i b'a bila minɛn min kɔnɔ walasa i bɛ se k'i ka adamadenya kɛ n'a ye i bɛ se k'i ka diinɛmaya kɛ n'a ye an b'a mɛn mɔgɔw da ko Ala dɔnniman giri ko lajarabi ko Ala ka minɛn don lajarabi yɛrɛ ye mun fɛn sugu ye alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la bay'un fihi wala qulla wala safa wala kafirun hum zalimun ambe Alahu Taala tanu be Alahu Taala fo ka Alahu Taala ka ko modo inshallah bi anga baro abena bol minka sol kelen ko ala kida sallallahu alaihi wasallam salim mo boli fem bali kam bi femi ko do akabo fo hakili ba soro o ye fɛn ɲuman ye o de ye lajarabi ye na ala ye lajarabi adamaden mɔgɔninfin ni ala ye lajarabi i kan ka da bonda jumɛn fɛ i man ka don bonda jumɛn fɛ sabu ala ko a bɛ kɛ ni ala ko fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ de ala bɛna fɔ ko n bɛna fɛn o fɛn kɛ jawara kana sika fiyewu o bɛ kɛ le kɛcogo la ale dun ko a bɛna kɛ n'a dun bɛna kɛ n'a kɛla an bɛna labɛn jumɛn kɛ k'a makɔnɔ komi ala bɛna ni a kuran haya ye ni k'a fɔ ɲɛna bisimilahi rahmani rahim alif lam mim ahasiba nasu an yaturaku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun wa laqad fatana alladhina min qablihim o kɔrɔ ala ko amawo yala aw adamaden hasiba nasu ako beli a ma fɔ cɛ a ma fɔ muso a ma fɔ selama a ma fɔ ko kafiri a ko adamaden bɛɛ lajɛlen aw hakilila o n bɛna aw to yen k'a fɔ aw dala k'a fɔ aw kɛra silamɛw ye muminuw ye ja n'i kɛra adamaden ye n bɛna kɛ silamɛ ye tuguni a ko yala silamɛw aw b'a miiriya le wa ne ala bɛna aw to yen gansan wa aw k'a fɔ aw nɛnw kɔnɔ ko an yaqulu amanna ko anw limana ni ala ye ɔ n bɛna aw to yen o kama ne tɛ aw lajarabi ala ko bali walaqad fatana alladhina min qablihim mɔgɔw kɔnna aw ye mun ka bon ni aw ye mun ka fisa ni aw ye ala ko n m'a to olu la n ye olu lajarabi n m'a to u la dɛ n ye olu lajarabi k'a dɔn fala ya'lama alladhina sadaqu wala ya'lama alladhina kadhibin n b'a dɔn jɔnw bɛ tiɲɛ kan n b'a dɔn jɔn min nkalon kan k'a sɔrɔ ala y'a dɔn dɛ a b'a yira anw de la pour que anw k'a dɔn lajarabi a dun bɛ kɛ le fura foyi t'a la inshallah taala a silamɛw lajarabi a tɛna to ko ye cɛ ye ko a b'i to yen a tɛna to ko ye muso ye ko a b'i to yen a tɛna to ko ye alimami ye hali alimami ala b'a lajarabi karamɔgɔ ala b'a lajarabi muso ala b'u lajarabi hali jamana kuru ala bɛ jamana bɛɛ lajarabi
k'a filɛ jamana buna mun kɛ u bɛna azi cogo di ala bɛ dugu la jarabi dugu dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ala b'a dugu la jarabi hali quartier yɛrɛ ala b'a bɛɛ la jarabi inshallah taala donc ala ka la jarabi a bɛ kɛli foyi tɛ se ka kunbɛn n'ala sɔnna ma maintenant laɲini jumɛn siya i kɛra muso ye o i kɛra cɛ o ala a bɛ la jarabi n'ala y'a kɛ i kan ka da jumɛn fɛ n'ala sɔnna ma imam i ye min fɔ nin ye lajarabi ala yɛrɛ ko ten a ye mɔgɔ dɔw lajarabi ka kɔn an ye yali anw yɛrɛ fana bɛna to ten ka fɔ an ye silamɛ ye an tɛ lajarabi wa o tuma lajarabi n'i y'a jateminɛ sisan a bɛ n'a fɔ ala ka jɔn kɔrɔbɔ lajarabi bɛ se ka kɛ fɛn cogo fila ye tuma dɔ la hɛrɛ nɛɛma a bɛ dɔ lajarabi n'a ye a bɛ dɔ lajarabi ni degun ani tɔɔrɔ ye o tuma ni fila fɛn fɛn a bɛɛ ala taala ka kɛlɛkɛminɛn de ye ka ɲɛsin adamaden ma n'i yɛrɛ y'a fila fɛn fɛn minɛn kɔnɔ i kan ka mun kɛ alhamdulilayi rabbil alamin n'i y'i yɛrɛ ye ala lajarabi kɔlɔn kɔnɔ i y'i yɛrɛ ye ala jarabi ba kɛnɛ kan i yɛrɛ sɔrɔ ala lajarabi i taasi ba sanfɛ i kan ka baara jumɛn kɛ pour que bɛ kisi inchallah n'a fɔ baara 6 mais an ka heure kɛ so n'a ye min sɔrɔ an bɛn'o lakale aw ye n'ala sɔnna ma a baara fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye n'i bɛnna ala lajarabi ba di ne kɔnɔ i kan ka hakilila jumɛn ta baara jumɛn kɛ awal o de ye ka sabali fɔlɔ k'i hakili sigi ka sabali fɔlɔ ka ko di ala ma n'ala sɔnna ma sabu mɔgɔ o mɔgɔ ni ala ye e lajarabi e sabalila kɔrɔ i kana siga fiyewu a ko bɛ k'i ma hɛrɛ ye comme ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko mɔgɔ o mɔgɔ wa bashiri sabirin alladhina idha asabatihum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o kɔrɔ ala ko mɔgɔw musodiya mɔgɔw musodiya maa minnu n'u sabalila ala lajarabi kɔnɔ Allahu akbar ala y'a dɔ bɛ yen ala y'a muso la bɔsa la o ye ala lajarabi dɔ ye dɔ bɛ yen a den min ka d'a ye ala y'o bɔsa la dɔ bɛ yen a hakili a ka dugukolo kelen min ye o y'o bɔsa la a hakili a muso kelen min ye o y'o bɔsa la hakili bɛ hɛrɛ min kan o tiɲɛna a bolo o ye ala belebeleba dɔ ye fɔlɔ donc ala ko n'o y'i sɔrɔ i kan ka mun kɛ i kan ka sabali inna allaha ma'a sabirin ala fana bɛ mun kan mamu sabala ni sabala wallahi ala bɛ fara i kan mais ni ko i t'a to yen a dɔ bɛ yen i bɛ taa fɛn kɛ min man di ala ye donc n'i bɛnna ala jaabi kɔlɔn kɔnɔ i bɛ baara fɔlɔfɔlɔ min ta o de ye sabali mɔgɔnifin n'i ma sabali n'i bɛnna kungo kɔnɔ i bɛ fɛn kɛ min man di ala ye e bɛ fɛn fɔ min ma bɛn ala ma wala dɔ fara dɔ kan komi julaw ko ni mɔgɔnifin tununa k'i bɛ sigi fɔlɔ n'i tununa kungo la min ka fisa e ma n'o bɛ e lafiya i sigi fɔlɔ k'i hakili sigi fɔlɔ wala n'o kɛla ni dugu jɛra i b'i ta fan ye n'i bɛnna ala jaabi kɔlɔn kɔnɔ baara fɔlɔ min i b'a kɛ i bɛ sabali fɔlɔ sabali filanan ye jumɛn ye i bɛ sabali donc filanan min ye sabali mana ban o de i bɛ muɲu ale ni sabali tɛ kelen o tɛ kelen dɛ maa dɔ bɛ sabali o tɛ muɲu dɛ ne yɛrɛ ye ala ye ne sɔrɔ nin y'a san 2 ye nin y'a san 3 ye vraiment sabali ye tiɲɛ ye mais sabali fu ye sa a tɛ muɲu ko sabali ye tiɲɛ ye mais san 2 ko dɔgɔla ten o tɛ kelen ye dɛ muɲu mina sabali kɔfɛ muɲu mina sabali kɔfɛ sabali le salonba ye salon ni sabali i bɛ don k'i da yen fɔlɔ ka don k'i da yen k'i hakili sigi k'i miiri fɔlɔ o mana kɛ i bɛ don muɲu sabu kɔnɔ ala ka nɔgɔya ma nka nɔgɔman tɛ dɛ a ma nɔgɔ dɛ sabanan ye jumɛn ye a sabanan ye min ye o de ka bon n'a bɛɛ ye sa sabanan o de ye ladiliba ɲuman kɔɲisɛyiba ɲuman n'i ko y'i sɔrɔ ka mɔgɔ dɔ filɛ k'a fɔ o tigi ye jawara i bɛ maa caman a bɛ fili min b'a fili o de ye kɔnsɛyi bilasiralikɛla o t'a bolo hali ni o b'a bolo o de y'a tiɲɛba ye mɔgɔ b'i kɛ bere minɛ fiyentɔ min b'e kɛ bere minɛ n'o kɛla e filibaa ye e bɛ fili wa i filila dɛ adamaden bilasiraba i kan ka mɔgɔ de ɲini vraiment ni filila ni ko y'i sɔrɔ min b'i bilasira a k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔnifin bɛɛ bolo n'ala sɔnna ma sabu adamaden bilasiraba wallahi o de b'a adamaden fili kojugu donc ni ma mɔgɔ sɔrɔ n'i taara fɔ ye nin tɛ conseil dɛ ni n bɛ wuli ka se karamɔgɔ ma somɔgɔw ma n m'a fɔ tiɲɛ tɛ karamɔgɔya la dɛ mais wallahi karamɔgɔ bɛ yen n'i bɛnna balawu kɔnɔ n'i y'a fɔ a ye a b'i to diga kɔnɔ ala k'an kisi a ma imam naaninan ye jumɛn ye
ala ka sababa dala salaba donc ladika anana nyesi alama ki nyesi alama ni ko nye nyesi alama ka kodi alama akilba de alay ema sidana fene يقرب إنسان الشيطان في ثلاثة الأحوال الأول إذا غضب الثاني إذا فرح الإنسان الثالث إذا ابتلى الإنسان انت anga kayne ngoro sitana abi modu adamadina ni ko saba yisoro ni mo fi hakri ni sojala ni nu sojala ki farfoni kana kuma de ni sonjale mi fo enimi sala ni sonjale ko so jerubi mo do soro nyafam nyafam igrito we foloy a flana mi ni mo timina dimi ni dimina kana kuma de an nadama ala sukutu afdal an nadama ala kalam okoro kan nimisa muna makuma ko fsta muna ni kuma nay kan nimisa muna makuma nina ko fsta muna ni kuma na sabe ni mo fi ni na dimi ni mi hakli sigi ibi kuma fo mi madi alay ibi ko fo mi madi alay ibi nimisa muna inu fo o moyinde o flana shitane ka du yoro flana bi du adamadina ni o yoro flay sabana jume idha ibtala al insan na alay adamadin ni na lay ila jarabi watu sitana perla après abi madoela abi lasu nti conseil de ni mo wuri ka nyini dobe kakar moto muso klini yo umlela almamunto ga dukule umlela tewri tanyeri na bi ga mi yabi koyi yere kar mo bato we egati ko ni c'est pas la peine yere morito yere dugutito yere presidento abi kuma fo ki flippé وقت من الفيلا كمثل الشيطان إذا قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين كرو ناي فيسا أكمل أباير مدري رئيسا ala kan kishi ka bo filima kunta don ala kan kishi ka bo shaitan ya tarama aba fo mawo inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin ala ye toro dema me sabala koro senaga joso ere ni bolela ala kan kishi ala ye toro dema mo do ebo sira yotigi faga inni bari'un minka ala kan kishi ka bo donc watu na lay ela jarabi o kuma de shaitan bi gorela donc ni bi yere korosi abibe na yibe o kuma de aba chabo ela ala kan kishi ka bo wala efilla ala la jarabi ko ne kono e tola ko ala kan kishi ka bo be men jugun koy men tawli o de ku jugu be bay ala kan kishi ala bi be la jarabi nay la jarabi ne kunya saba dora kili do fe ananna modi nyesi alama wallahi ni ma sin alama ibi do kokola abay haba an mansura folo ito ko sirgita sabi ni mo fi ni farkulo na dimi ebe jibu aka odi sirgita do bota sona na la sona aflana to ko nafla sire alay wa min al-layli fatahajjar bihi naflatan laka asa an yabsa karabuka laqad mahmuda inshallah ni kuiso doron wuri sufe to ala wuri na la sona to afo alay wallahi ala fo ala kadama ko wuri ki jo ne ala wuri ako joro be mino odema de ala ka joro ko wala nalay midika jawa alama kadi alama na la sona opi ibi nafla siri opi ibi haklito zikirullah inshallah ala bi zikrillah tarma'inul qulub wode be mon fi du sabati to la moni soro ni ala wele abi sabati abi baraka ibe miri e to ko nakala inshallah ibna se aya do ma e kono kono ankara mo abi mafaku ya wi hakri sikide ala ke nabila musa la ni ka ayuba la idris la ni yulu lame qur'an nakalanto ibi fencha moye inshallah taala wallahi alladhi kam be nala ya dima inyasi alama ala bi boyke la jarabi kolon ko aduruna jumay aduruna wodi saraka boy to ba saraka tibo wallahi bana banana foi ta furake ni sarakati Allahu akbar torobi torola foi ta furake fu sarakati o kuma shitana mo kada yi mo min te saraka bo saraka bo bali atari wori ala mo min te saraka bo akan kishama ko dai de wala ni koy mo soro min bi jema akola to ka fendi alama min ye fen sanmay wallahi ni yoke ala bi boda dima
saraka ale ni duwawu olu bɛ ala ka latigɛ a b'o yɛlɛmɛ n'i ye saraka bɔ o yɛrɛ durunna ye a ka ca ala fɛ ale bi bɔda d'i ma wɔɔrɔnan ye jumɛn ye wɔɔrɔnan jigiya ɲuman kɛ yɛrɛ ye ka hakilina ɲumanw miiri yɛrɛ ma ne kɔni ta tiɲɛna koyi ne mago sara koyi est-ce que ne yɛrɛ bɛna ka mɔgɔ tuguni koyi ne yɛrɛ bɛ taa yɛrɛ faga bali to k'a fɔ ni kɔ asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum asa an tubu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu a'lam wa antum la ta'lamun ni ko ne sɔrɔ ni peut-être a ko ma hɛrɛ a ko ma shi to ka jigiya ɲumanw miiri ni ko ni ne k'a dɔn kɔni ni nafolo tiɲɛna kɔni mina min sɔrɔ o ye muso bari ni muso in banana a taara le wa ala bɛna nso muso la ala to ka jigiya ɲuman ta ni ala ye ka di yɛrɛ danga ni ala sɔnna ma ka di yɛrɛ danga inshallah n'i yɛrɛ ɲuman ta o jigi ala ye ala b'a kɛ ten ni ala sɔnna ma ala k'an bɛ sababu ma amina la an baden tɛbɛsiri fila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télésiri fila sanfɛ ka wuli ka se lalimu ma sanga ni sanga ka dɔw yɛrɛ bisimila télésiri fila yɛrɛ jabala kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko dinɛ baro an ka bi maa welele o de y'an ka imamu ye Abdurahmane Jara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Côte d'Ivoire jamana ma Yopugo sanga in na a bɛ an fɛ faaba in kɔnɔ an n'a bɛ ka baro kɛ Alahu Taala ka latigɛ min mana jɔn sɔrɔ a hɛrɛ fara hɛrɛ tan kan imam an bɔra sisan ka kuma tɔɔrɔw de kan kuma dɔ la dɔw fana bɛ lajarabi ni hɛrɛ de ye ala bɛ ɲɛnafilɛli kɛ ni maa dɔw ye nɛɛma la u tɛ kamanagan yɛrɛ si dɔn o bɛ kɛ sababu ye k'olu fili ala kan ladilikan jumɛn fana b'i bolo ka se olu fana ma alhamdulillah e min fɔ i tiɲɛ fɔ sabu bi jɛnɛba na hɛrɛ dɔ ye muso ye muso ɲuman o ye hɛrɛba dɔ ye muso ɲuman n'i y'a sɔrɔ o ye hɛrɛba dɔ ye cɛ ɲuman fana dun fara hɛrɛ ye alhamdulillah ni fila bɛɛ ye hɛrɛba de mais n'i y'a min sɔrɔ ni min kɔlɔsi mɔgɔ dɔw bɛ yen tellement muso ka ɲi a bɛ diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ s'a ma tellement muso ka ɲi mais a bɛ muso in tɔɔrɔ c'est muso tɛna fɔ a fa ye a tɛna fɔ a ba ye a tɛna fɔ mɔgɔ ye a b'a ni ala cɛ o kama a bɛ koda muso kan min man ɲi dɛ o ye ala o ye lajarabi dɔ ye o ye muso ɲuman de ye cɛjugu bolo o ye muso ɲuman ye cɛjugu bolo a bɛ cɛjugu bolo wa cɛ fana bɛ ten o ye cɛ ɲuman muso jugu bolo ala k'an kisi a ma cɛ ɲuman ye muso jugu bolo makari b'i minɛ ala k'an kisi a ma walahi a makari b'i minɛ ala k'an kisi a ma a bɛ cɛ maltraité a bɛ cɛ dɔgɔya a bɛ cɛ fɛnya mais cɛ ko ala ala k'an kisi a ma nin bɛɛ ye ala lajarabi de yɔrɔ o kama bi denmisɛnw an n'an man jija i m'a ye premier cɛ o de bɛ muso ka biri minɛ muso bɛ denmisɛnw ka biri minɛ bi o tiɲɛna o o kɔrɔ ye di premier muso bɛ e de lamɛn ne ko min a b'o kɛ denmisɛnw bɛ muso lamɛn muso ko min a b'o kɛ mais bi cɛ de bɛ muso de bɛ cɛ ka biri minɛ cɛ bɛ tugu muso nɔfɛ denmisɛnw bɛ muso ka biri minɛ tugu muso nɔfɛ a yɛlɛmana contraire la a yɛlɛmana contraire la hey namato i fa bɛna dɛ i fa tɛ nin fɛ dɛ nin man d'a ye dɛ den bɛ to sabu a man d'a fa ye bi den fana o fana bɛ ba ka kuma mɛn bi denw fana to o lamɛn sabu ba tugula a den kɔ cɛ tugula a den kɔ o de y'a bɛɛ tiɲɛ donc ala la jarabi beleba o de ye muso ɲuman ani cɛ ɲuman muso jugu bolo ou bien cɛ jugu bolo ala k'an kisi a ma filanan ye nafoloko ye nafoloko ni Jawara nafolo ye hɛrɛ ye nafolo ye hɛrɛ bali o bɛ maa dɔw dɛsɛ ka ala ko kɛ wallahi f'u bɛ ban ka jaga bɔ u bɛ ban ka ɲumanya kɛ n'a ye ladilikan jumɛn b'i bolo imam n bɛna min fɔ fɛn naani bɛ diɲɛ kɔnɔ n'ala y'a d'i ma ala ye diɲɛ bɛɛ d'i ma ala a bɛ d'i ma dɛ fɛn naani n'ala ye dɔnni d'i ma diɲɛ bɛ o de bolo dɔnni na nafolo relation limaniya diɲɛ bɛ nin relation dɔnni nafolo relation limaniya n'ala y'a d'i ma n'ala y'o d'i ma ala ye fɛn bɛɛ d'i ma o kama n'i ma dɔnni sɔrɔ e bɛ relation sɔrɔ e ma nafolo sɔrɔ a nana o de ye limaniya ye n'i m'o sɔrɔ i tɛ tiɲɛ o ala k'an kisi a ma wala n'i ye limaniya sɔrɔ nafolo sɔrɔ la walahi i lafiyala k'a dɔn ko ala de y'a di yan masa de y'a di yan ala ko min b'i kɛ e de b'o k'a la ala k'e sɔn dɔrɔmɛ kelen tɛ kun bi ala ko jaga bɔ i ko i t'a bɔ a bɛ n'a fɔ den n'a fa
baba di taara sugu la i bɛ sama tamaro la i bɛ sama nɛgɛso la n'i y'a san k'a d'a ma o yɔrɔnin bɛɛ i ko sɔn den ma o bɛ n'a fɔ jagabɔbali a b'o misaliya de la a b'o misaliya de la ala k'an kisi a ma ala k'i sɔn ala k'i sɔn ala k'e mɔgɔ min sɔn e ka ban ka ala sɔn mɛ kojugu ye quoi min ka bon ka tɛmɛ a kan Ustaz Imam maa dɔw fana bɛ yen farikolo kɛnɛya de dir'u ma u ka kɛnɛw nin na o kɛnɛya ni b'u k'u permettre ka ala ko ta boloda i bɛ jumɛn fɔ an ye o la i sera kuma ba ma du dɔ la an ka alimamu dɔ a ko Imam Jara a ko ala kana an hami kɛ hami kelen ye wala o bɛ kɛ cogo di a ko maa min hami ye hami kelen ye o de ye banabaatɔ ye ale hami ye hami kelen pewu de a tɛ musoko la a tɛ denko la a tɛ wariko la ale kɔni santé sɔrɔ dɔrɔn a ka kɛnɛ kɛnɛya ka sɔrɔ dɔrɔn nin ye tiɲɛ ko ye ale hami ye hami kelen pewu de n'i y'a fɔ ko wari a mago t'a la i ko musoko a mago t'a la i ko den a mago t'a la ale hami ye santé dɔrɔn a ka kɛnɛ sɔrɔ donc n'ale y'o di e ma min ma n'i ma dɔn ala ye a gɔlɛn dɛ wa in ta o don ni ma taa la i la to so wa o kɔrɔ ala ye hɛrɛ min kan ye n'an sigila kɔma filɛ wala an tɛ se ka bolo a ka ca dɛ i tɛ ɲɛgɛsɛ fila diya i t'a dɔn f'i fiɲɛtɔ ye i tɛ da fila diya dɔn f'i ka mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ kɛ kuma walayi sen fila diya i t'a dɔn a ka kɛnɛ f'i namara ye a bɛ sama i tɛ kulo fila diya dɔn fo dɔ jama ye kun k'a sɔrɔ i t'a mɛn nin ye ala ka hɛrɛ ba ye ala ko la tusuha mɛ ala ko mɛ la in shakartum la azidannakum o kɔrɔ n ye min k'aw ye a y'a dɔn ko ne ala de y'a ka o ye a kana dɔn foyi la sai a bɛ n'a fɔ ala ka nɛɛma mago bɛ ala barikada la a banna ala ka degun mago bɛ sabali la a banna ala kɛ nɛɛma a mago min na i ye ala barikada la azidannakum ala kɛ lajarabi o bɛ min na sabali ala ka da n'i ye nin fila dɔgɔba jawara i lafiyala mɛ ala ye hɛrɛ d'e ma mobili bɛna bilisiya wa ala après i taa sugu a ko ne kɛ bagani mun y'a siri ɛri min na a m'o ta mobili jɔ la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala ka famu ɲuman d'a ma ni ala sɔnna n'ala ye hɛrɛ hɛrɛ k'i ye ala ko a dɔn ko ne ala de y'a k'i ye i kana da foyi la o de ye ala kɛ sara ye a ye min ɲini an fɛ sɛbɛn ala ka nɛɛma an tɛ se ka fɔ k'a ban n'ala sɔnna ka kuma la conclusion o de n'ala ye lajarabi di kan i bɛ sabali i bɛ muɲu ɲɛsin ala ma saraka bɔ ala ye sɔn hɛrɛ ba la muso ɲuman den ɲuman ala ko ne ala barikada sigiyɔrɔ ɲuman bolifɛn ɲuman wala a bɛ ten kira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn saba bɛ yen n'ala y'o d'i ma ala ye diɲɛ hɛrɛ d'i ma a dɔ ye bolomafɛn ɲuman ye a dɔ ye sigiyɔrɔ ɲuman ye a dɔ ye muso ɲuman ye ni muso ɲuman fana ye cɛ ɲuman sɔrɔ muso ɲuman n'o fana ye cɛ ɲuman sɔrɔ n'i y'a ye an ko ala kira an ko silamɛya i kɛra ɲinɛ dɛ fɛn fila de ala kira ma a kɛra danama ye danaya kama a ye muso ɲuman sɔrɔ ala k'an musow sɔn ɲuman na ni muso ɲɛna i lafiyala ala k'an yɛrɛ sɔn muso ɲumanw na ala k'an musow fana sɔn cɛ ɲumanw na imam muso belebele sɔrɔ muso n'i ye cɛ fɛn sɔrɔ walahi i lafiyala alhamdulillah mais n'i bɛnna cɛ jugu ma cɛ naloma ma cɛ kodɔnbali ma an karamɔgɔ i ka furu kɛra bari dɛ nin ye baro ye fo n'i ye den tɔnɔ sɔrɔ sa nin ye baro ye ni ala sɔnna ma ni si tɔ bɛ an bɛ ni baro tɔ kɛ ni ala sɔnna ma imam ka da waati yɛrɛ nacogo kan telelabaaraw don nin ye baroda fɛrɛlenba de ye ni si sɔrɔla ni baro tɔw bɛ yen k'i fo k'i waleɲuman dɔn kuma kuncɛ kuma la ani folikan na ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Jawara an bɛ e yɛrɛ fo ka Sirifola TV baarakɛlaw dɔw bɛɛ fo directeur min bilasira te n b'a fo an saru mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an ka sekuba vraiment an b'a fo Asara Tansi bolo an b'a fo ka dugawu k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ a n'a kanubagaw bɛɛ ani diɲɛ sirama bɛɛ sɛbɛ Abdala diɲɛ de bɛ ɲɛfɛ Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ b'a filɛ la an b'a fo a n'a ka denbaya ala ka hɔrɔma da an bɛɛ kan ala ka a ka hɛrɛ ala k'o di an bɛɛ ma a bɛ sira min kan ala k'an bila sira kan wasalim alhamdulilahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye télésiri fila sanfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko diinɛ baro an ka bi maa welelen o de tun ye an ka imamu ye Abdurahman Jara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Côte d'Ivoire jamana ma sigida la min bɛ wele ko Yopugo nin sanga in na a b'an fɛ faaba kɔnɔ yan an n'a ye baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ sanuman kan lajarabi n'a ye jɔn sɔrɔ i kan ka mun kɛ hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn fɔ imam ye nin bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni in ban farikolo min ye nin di ala kana jeni an minnu y'a lamɛn ala ka kɛ nafa ye an bɛɛ lajɛlen ye shukran lakum fi amanillah
misili